Yo anite dabala kamale seneke baliyo daba sangunde kadoma ni forote mami ve jo yoro tila bamana ni tabate mami ve kuma yoro tila bamana Auniche Kaula done ka fakoni ansigile anga jemukan mandi kene kono ni amba wele ko ciwara nabi senekelaw monikelaw bagamaralaw jiriturulaw abo ulu belajele wele bi sogmadayna jemukan ciwara hukumu konnana ayan sama kase dugumina oye falani niko falani alebe muntugla commune fe muntugla mimbe kati marafe ambe yen bi sogmadayna ambe mamin ka foro kono bi ni madugulente ambe wakati mine ko sisan na toye Mustafa Jawara nga keren na machaman ba domina o Jawus création Mustafa Jawara senekela badun ambe wakati mine ko bi ka sababu ke amba ka foro kono foro min bete jofo hectare 10 ani kola kaba foro bala tomati be goyo be lemuru be ona nyokono chama o bela jelebe soro Mustafa Jawara ka foro konnana nga bamanan ko men diamond gilay kuma kan atigi bolo wakati kunguruni Mustafa Jawara ale join anana sene kono wakati jumain kun jumain ya blaka kalali ani sene kolu flag ke fen ke nyogon fe Mustafa Jawara ani dadu nunu bela jelena wakati kunguruni ka wala sa famiyal kunyuma u ka soro akono antena ko bla dagrindala Mustafa Jawara ibi togo ani jamufo inana sene kono wakati mina wa kunjume i blaka na sene la ani gele inana sene kono odon ani bi yelema jumen dona ika barala ayi nafa jumen na sima iye degun jumen sorala ika se ka malidon ula famnya ni nyininkali damadola sabla ambe wakati mine ko sisan jamana nyamoko were ya yi kafo Mali ye jamana ye seneke jamana do bagamara jamana do moninge jamana do wa jamana yi foite en fait bi komi bisi ka ke sababu ye kan bon nogola katimi senen kam ni ata kalage jamana wakandi ba no e budget national o kelembe ka belebele ni oro belebele tabi ka nyeshi senema sababu ke senen o de bisi ka an bon nogola bi sabla niko dunga fa niko soro ani yirwa niko kenya niko demson were ka bunarmadiya ka sabati fo dunga o ka soro dunga fa o sabati lelo ikera biro kono barakelaw ibe fendo di dun ikera ministrio ikera president ikera député o ka soro ikono faledo ali an were kuma kelaw no yekuna fondilawe ni ameki nyokona kuma kelate o soro fendo bi kono donc o sababu nyuma be fo femina o yesene Jawus sene nyiningalila ni mago ke ka fen fo sene la e bi se ka mundi soro ka fo malidon yi Kamara mbi fo ki wal nyumando ka Sherfla TV mo befu
ka jamana ɲɛmɔgɔw fo ka n jɛɲɔgɔnw ni dɛmɛbagaw k'u bɛɛ fo ne tɔgɔ ye Mustafa Jawara kalali sira fɛ u bɛ n wele ko Jawus Création Jawus Création ye kalali kɛ kosɛbɛ n dɔnna kalali la komi diɲɛ ye jateminɛ ye n nana jateminɛ k'a fɔ ko ne bɛ ka kalali kɛ bi a ka ca san 40 ye n bɛ kalali la bon ni nana tila kalali la n bɛna mun de kɛ kalali kɔfɛ n bɛna mun kɛ n sigi fɔ sa retraite la n bɛna mun kɛ bon n'i ye jateminɛ kɛ i kɛrɛfɛ k'i kɛrɛfɛ mɔgɔw ye i b'i patron filɛ k'olu patron filɛ i ni mun ye promotionnel ye ni ala y'i kunnadiya ni olu i tɔɲɔgɔnw ye kalali bila i ɲɛ olu y'a bila olu kɛra cogo di n'i y'o jateminɛ kɛ i bɛ taa fan dɔ dɔn i yɛrɛ la n nan'a ye mɔgɔ mun ye so caman jɔ mɔgɔ mun ye o kɛ olu ka retraite ye k'a fɔ n ye so caman jɔ ni ala y'a kɛ nin taara retraite la n bɛna to ka o wari minɛ o bɛ kɛ n ka denbaya balo ye bon n nana a jateminɛ k'a fɔ olu bi tiɲɛ t'u bolo u bi kalon de la parce que n'i bɔra baara la n y'a ye olu caman min bɔra retraite la u bɛ tila tuguni ka baara wɛrɛ créer u yɛrɛ ye tuguni u bɛ taa sigi o bureau kelen de kɔnɔ tuguni ka kɛ u yɛrɛ ka patron ye walima u bɛ taa baara kɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ privé dɔ la bon komi o ti tailleur la bon n nana jateminɛ i mana so jɔ e mana so jɔ k'a di luwanse ma kaban e ti se ka taa don so kɔnɔ tuguni k'i munumunu du kɔnɔ ni y'a di min ma n'o ka yamaruya tɛ n ye sigi ka n jateminɛ n terikɛ min sigilen ye nin ye ne ye Umaru ye n y'a kuma fɔ a ye Umaru ko est ce que an ti foro dɔ ɲini ko o yɛrɛ ma se yɔrɔ jan ko la donc ala y'a kɛ ne ko n ko nin kuma nin ye tiɲɛ ye bon ne ye foro dɔ ɲini n ye foro hectare 2 sɔrɔ ala ni n balimamuso dɔ sababu la ale fana tun bɛ baara kɛ présidence la ko Dindi n ye hectare 2 sɔrɔ ale sababu la Jalakɔrɔba n nana don o baara la n bɛ taa ni ka segin min kɛ ani ni n taara foro kɔnɔ dimanche ka taa yaala yaala ka foro an bɛ tuw tigɛ ni n ka denmisɛnw an bɛ yiriw tigɛ an bɛ ntɔngɛw bɔ an bɛ zabanw bɔ tout ça an bɛ na n'u ye so a ye courage donna j'ai dit que mais c'est important donc mais yen ala y'a kɛ ma ji sɔrɔ yen kosɛbɛ n bɛ baara kɛ ni min ye n'i ye lemuru ni fɛn mun kɛ u bɛ sa bon n nana n ye yɔrɔ dɔ ɲini Falani ala y'a kɛ n nana bin mɔgɔ min kan o de sigilen ye nin ye Sunkalo Samake n y'a fɔ a ye n ko n bɛ kan ka yɔrɔ dɔ ɲini a ko n ma ko ko yɔrɔ bi sɔrɔ ko nka a to ko yɔrɔ dɔ kofɔra ale ye a taara ka taa o yɔrɔ yira an na o ye hectare 2 ye an y'o san bon an tora ten fo samiya nana a bi bin an nana n ko an bɛ sɛnɛ k'a la bon yɔrɔ nin nana ye a bɛ se ka yiri ni fɛnw bɛ se ka k'a kɔnɔ mais sɛnɛkɛ yɔrɔ tɛ a don tun b'a fɛ ka décourager ale yɛrɛ ko n ma ko ko yɔrɔ dɔ fana bɛ yen o kɔni ye sɛnɛkɛ yɔrɔ ye n ka taa o filɛ n ko wari tɛ ne kun ka taa o filɛ tuguni parce que wari min bɛ ne kun sisan o de tun ye ka na sɛnɛ kɛ n ka yɔrɔ 2 in na bon ni a fɔra n ka taa yɔrɔ wɛrɛ san ni y'a san samiya kelen in bɛna tɛmɛ n kan a ko an ka taa filɛ a ye ko bɛɛ kɛ n ko ayi n ko ne tɛ taa n ko j'ai commencé à être découragé foroko la quoi parce que yan fɛla ji ma sɔrɔ yen yan fana ma kɛ sɛnɛkɛyɔrɔ ye est ce que ne kunna ka di sɛnɛkɛko la a ye min kɛ a b'a fɔ n ye ko n ka taa a bɛ 30 minutes bɔ bon ala y'a kɛ ni min kun bɛ ɲɔgɔn fɛ Amadu Jalo ale ko n ma ko tonton ne ko est ce que ni a taara yɔrɔ yir'i la e b'a sara de wa ne ko n ko ayi
ni y'a sɔrɔ a b'a tila ko ayi pourquoi i ti taa filɛ an ka taa filɛ n'a y'i diya o don n'a m'i diya an bɛ segin ne ko an ka taa ala y'a kɛ an donna mobili kɔnɔ an nana se nin dugukolo in na yan an filɛ yɔrɔ min na bon hectare 2 hectare u kun bɛ fɛ ka hectare 1 ni tila de feere ma ne an jigira ka bɔ mobili kɔnɔ dɔrɔn ne ye dugukolo ye ne yɛrɛla Amadu ko k'i kana yɛlɛ dɛ n ko n ko Amadu ko n bɛ yan fɛ ne y'a fɔ Sunkalo ye n ko bon n ko n bɛ yan fɛ a ko bon n bɛ taa fɔ a tigi ye n b'i wele sufɛ n'an ye ɲɔgɔn ye an b'a f'i ye bon ala y'a kɛ u ye n wele sufɛ u ko n ma ko au lieu k'a kɛ hectare 1 tila ye k'u b'a kɛ hectare 2 ye n ko 1 ni tila min an y'o fɔ o sɔngɔ de bɛ ne kun bon wari min bɛ n kun sisan ka k'a la o ye n bɛna semansi mun san ani baarakɛla mun bɛna u ta ka yɔrɔ tigɛ bon ani tracteur n ko o de se bɛ ne ye sisan bon ni ne y'o wari ta ka kɛ dugukolo la n bɛna baara cogo di samiya in bɛna tɛmɛ n kan a ko o fana n'a fɔcogo don n b'a f'u ye ala y'a kɛ a y'a f'u ye o ko bon ni n bɛ se ka hectare tilankɛ tɔ sara kɔfɛ 1 ni tila ni n ko wari sara ne ye yan sɔrɔ o cogo de la donc n nana baara daminɛ san fɔlɔ nin y'a san 5nan ye san fɔlɔ n'i y'a jateminɛ i bɛ mobili ta ka bɔ dugu kɔnɔ ka na yan dimanche fɛ ani alamisa n kun bɛna dimanche ni alamisa ni n nana an bɛ sɛnɛ min k'a kɔnɔ ani n bɛ semansi mun san ani binfagalan ni fɛn ninnu bon ala y'a kɛ kaba nana tigɛ a san na sɛnɛ ma a ma yiri rendement ma bonya bon ne ka hectare 2 in kɔnɔ ne ye bɔrɔ 10 ani 3 sɔrɔ hectare 2 ye bɔrɔ 10 ni 3 sɔrɔ ne ko n ko n ko est ce que ne ka essence wari ni fɛn ninnu ne kun y'o don kaba la n ko o kun tɛ Sunkalo ko ne ma ko pourtant ko a ye zana dɔ fɔ n ye a ko n'aw bɛ kɔ mɔnna ko n sen tula dɔ la k'o bɛ kɔ mɔ diya o ni i bɛ kɔ mɔnna ni i sen tula jɛgɛ dɔ la k'o bɛ courage don i la e ye min sɔrɔ nin ye a ko an kɛrɛfɛla nin na mɔgɔ si m'a ɲɔgɔn sɔrɔ ɲinan bon o ye courage donna ala y'a kɛ n ye foro entretenu ten bon kɔfɛ u nana fila wɛrɛ fara a kan kɔfɛ fila wɛrɛ farala a kan ni dɔɔni k'a kɛ hectare 6 ye n nana courage yɛrɛ sɔrɔ sisan n ye so jɔ a kɔnɔ ka kɔlɔnbaw sen bon n ye kɔlɔnba 2 sen kɔlɔnba 1 ani kɔlɔndenni 1 après n nana kɔlɔndenni kɛ kɔlɔnba ye pour que ka lemuru sɔn tilema fɛ bon n nana ye lemuru sɔn kɔlɔn na a sɛgɛn ka bon donc n nana fourage kɛ mais dans tout ça n bɛ foli bila mɔgɔ dɔ ye o de Safiyatu ye Kɔtɛba Safi Sidibe n b'a fo kosɛbɛ parce que adamaden ni ɲinɛ n'i jujɔn kɔ i laban ko b'i kɔnɔna fili Safiyatu ale bɛ Kɔtɛba de la ani ne diyara Kɔtɛbadenw ni ne u bɛɛ ni ne ka di ala y'a kɛ ale sera ni ne Mamu Sidibe ye ne fɛ yen ko n ka a ka finiw kalan actrice Mamu Sidibe ne b'o ka fini kalan anw ye teri ye bon san min na n ye sɛnɛ fɔlɔ kɛ ne ma engrais sɔrɔ n bolibolila fan bɛɛ ni n taara yan fɛ u b'a fɔ ka taa yan fɛ ni n taara yan fɛ ko n ka taa yan fɛ ne hakili jigira Mamu Sidibe la n ko c'est vrai n ko Mamu Sidibe ni Bakaricogo la ka di n ko i lɔn ka Mamu wele ne ye Mamu wele n ko Mamu a ko han n ko o tuma e ni Bakaricogo la ka teriya ye kalon ye wa a ko siga bɔ i la o tɛ kalon ye dɛ n ko kalon b'a la n ko parce que ne ye sɛnɛ kɛ ne dɛsɛra ka engrais sɔrɔ e dun ka fini bɛ kala ne bara o bɛ se ka kɛ cogo di a ko o tɛ se ka kɛ dɛ a ko a to yen a yɛrɛ bi yan n bɛ don k'a fɔ a ye o taara fɔ a ye
ko n terikɛ tayɛri kɛ Jaus Création ko a ye sɛnɛ kɛ ko a ma engrais sɔrɔ Bakari ko ko u bi kalalikɛla min ko fɔ ko awɔ ko a ka na kɛ ale mako bɛ engrais sɛnɛ la ne mako bɛ fini ɲuman na ko a fɔ a y'a ka na ne ni Bakari don cogo filɛ ɲɔgɔn na ala ni Mamu Siribe sababu bi n bɛ Bakari ka fini tila bɛɛ kala bon ale ka conseil Bakari bi min fɔ mɔgɔ ye a bi ladilikan min f'i ye sɛnɛ la parce que n'i b'a fɛ n'ale ka sɛnɛ ka ale ka teriya ka bɛn a kana foyi baro ni sɛnɛ kuma tɛ o ka d'a ye kosɛbɛ a yɛrɛ wulila ka na n ka foro kɔnɔ ka na yan filɛ a ko cɛ i kunna ka di i ye dugukolo naloma min sɔrɔ nin ye bon ala y'a kɛ ne n'a bolo bɛ ɲɔgɔn bolo bi alhamdulilayi a ko caman bɛ yen o nɔgɔyara n ma donc a bɛ n dɛmɛ ni conseil ye ne kɔni ma gɛlɛya sɔrɔ foroko in na parce que bamananw ka zana don ko muso min ka di ye o ka taa ka segin t'i tɔɔrɔ donc foro ka di ne ye bon je sais n bɛ fɛn min nɔfɛ a la n b'a dɔn k'a fɔ n b'o sɔrɔ a la alhamdulilayi maintenant ne ti miiri retraite la tuguni o labɛnnen don ka ban parce que dugukolo bɛ n bolo alhamdulilayi bon fouraji min bɛ n bolo alhamdulilayi ji b'a la bon nin fɛn fila de ka gɛlɛn donc ni ne y'o sɔrɔ ka ban vraiment n bɛ ala fo ka ala waleɲuman dɔn. I bɔra k'a fɔ I donna sɛnɛ na cogo min na a ye nafa minnu las'i ma wa sini ɲɛsigi yɛrɛ alhamdulilayi o labɛnna ka ban I lakodɔnnen don bi Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan o ye kalali bunakun ye nka sɛnɛ maa caman tun t'i dɔn sɛnɛ na bi na k'a siɲɛ fɔlɔ maa caman k'a dɔn k'a fɔ ko I ye sɛnɛkɛlaba fana ye yalwa sɛnɛ ani kalali e bɛ ka se k'a fila furu siri ɲɔgɔn fɛ cogo jumɛn I bɛ ka continuer ka kalali fɛ hali bi wa I bɛ ka sɛnɛ fana kɛ I bɛ ka nafaba sɔrɔ la yalwa e ka gundo ye jumɛn ye nin baara fila la ka fɔ ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ n bɛna fɛn dɔ f'i ye min bɛ n kɔnɔ k'a kɛ n'ala ye si kalifa n na pour que ka dusu don denmisɛnw na ka denmisɛnw ka batigɛ k'o nɔgɔya denmisɛnw k'a dɔn ko fɛn bɛɛ bi sɔrɔ anw fɛ yan kamara n bɛ fɛ ka min kɛ ni ala y'a ɲɛ n bolo ne ye finikala kalan alhamdulilayi n b'o dɔn bi siga t'a la mais n bɛ fɛ ka min kɛ ni n ye sɛnɛ in fana kalan k'a ɲɛdɔn ka kɔɔri sɛnɛ ne yɛrɛ ka n ka kɔɔri sɛnɛ ne ka n ka kɔɔri parata ne ka se k'o kɛ fini mugu ye k'o kala k'o don mɔgɔw kana hali bi n bɛ ala barika da sa nka n bɛ ala fo tuguni ka fara a kan o de hami b'i na ne ye kɔɔri sɛnɛ ne yɛrɛ a t'i ta ba ɲɛ ka kɔɔri labaara k'a kɛ forokiya ye Bakari la k'a don a kana e yɛrɛ kamara ka dɔ don jamanakuntigi ka dɔ don a bɛ diya n ye kosɛbɛ a bɛ diya n ye kosɛbɛ mɔgɔw bɛna sɛnɛ nafa dɔn o la parce que alhamdulilayi bi ni mɔgɔ min sera ka hectare 1 sɛnɛ hali n'i ye bɔrɔ 60 sɔrɔ o la I ka denbaya o ti malo san tuguni o ti kaba san tuguni bon malo sɔngɔ bɛ bɔ o la kaba bɛ yen hali feerelen kɔfɛ nasɔngɔ bɛ bɔ o la e ta tɔ bɛ kɛ mun ye ni ala y'i kunnaja I yɛrɛ bɛ jugusu ni min kɛ ka kuran ni ji dɔrɔn sara
bon ne dun bɛɛ foro la yan n tɛ kuran sara kuran bɛ fan bɛɛ n tɛ ji sara ji bi yan min bɛ n bɔ est-ce que ni ala tɛna ɲɛnama don alijinɛ na sa dɔ kɛra sa dɛ o tuma n bɛ mɔgɔw bɛɛ encourager bi an bɛ yɔrɔ min na ne kɔni ye cultivateur de dimanche de dimanche sɛnɛkɛla bon ala fana ka dɛmɛ b'a la ani mɔgɔ mun bɛ conseil di yan ani ne dɛmɛbaga mun filɛ nin ye ninnu bɛɛ ye ne dɛmɛbagaw ye ni samiya banna bon ne ti décourager ko samiya banna parce que ji bɛ n bolo e ɲɛ ti kaba la mɔgɔ tɔw bi sɛrɛ kaba donna tuma min na ne ka kaba fɔlɔ bɛna bɔ bon ni mana bɔ ka sɔrɔ an ye kaba min don yan o mana wuli yali o tɛ kɛ filan ye bon n bɛ tila ka kaba don a nɔ na tuguni bon ninnu bɛna bɔ tuma min na ko san tigɛra ji bɛ n fɛ an b'a arroser yalɔ kɔni retard ko t'a la tuguni kungɔ kɛlɛla ka ban o sabatira n'i ye dutigi bɛɛ bi ne ka hakili la dutigi bɛɛ bi n'o sera ka hectare kelen kelen sɔrɔ ka u ka o sɛnɛ hectare kelen kɔnɔ i bɛ se ka kaba sɛnɛ i bɛ se ka malo sɛnɛ i bɛ se ka lemuru kɛ i bɛ se ka ngɔyɔ kɛ i bɛ se ka sɛnɛfɛn bɛɛ dɔɔni dɔɔni k'a kɔnɔ o b'i ka denbaya ni kɛrɛfɛmɔgɔw bɔ parce que denbaya dɔrɔn tɛ kɛrɛfɛmɔgɔ de bɛ mɔgɔ la mun sigilen bɛ k'i lajɛ ala ye min nɔgɔya e ye n'ala ma nɔgɔya olu ye olu bɛ se ka bɔ i nu ma n'i y'i ka bɔ kɛ ka saya kɛ ni mɔgɔ ma bɔ i nu ma kamara a ma nɔgɔ dɛ bon ni ala y'a kɛ ni e bɛ se k'o sɔrɔ ala k'a kɛnɛya d'i ma i bɛ ala barikada labanna yani sabula émission bɛ ka kolon bɛ ka sɛnsɛn ka se cɛncɛn kan dɔɔni yani an ka ɲininkali laban tɛngola an bɛ maaw ladɔnniya k'a fɔ ko jɛmukan in sababu ɲuman o ye usine stone usine stone maaw an b'u fo ka sababu kɛ u ka fara nɔgɔ fɛnɛ o bɛ mali sɛnɛkɛlaw dɛmɛna bi kosɛbɛ i bɔra k'i da don kaba min na sisan ni kaba min yɛrɛ filɛ nin ye a ɲɛ b'a la k'a fɔ kaba in a yɛrɛ an bɛ don min ko sisan samiyɛ daminɛ nka e ka kaba kɛnɛ o bɛ sɔrɔ e ka foro kɔnɔ yan ni maa bɛ se k'a ɲimi a bɛ se ka kɛ fɛn bɛɛ ye bi a bɛ se ka kɛ fɛn bɛɛ ye bi kaba kɛnɛ min filɛ an bolo nin ni a bɛ e ka foro kɔnɔ yan kaba in i y'a kɛ wagati jumɛn ni y'a kalo joli ye? Ni y'a kalo 3 ye. Kalo 3? Ni y'a kalo 3 ye. Aya kɔrɔfɔ kuncɛla Jawusu i bɛ se ka mun sɔrɔ k'a fɔ maliden cɛman ani musoman Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan hali bi a siga dɔɔni bɛ minnu na k'a fɔ ko sɛnɛ de bɛ se ka an bɔ nɔgɔ la wa an ka kan ka sɛnɛ k'an kan k'o matarafa ka sababu kɛ an ka jamana pétrole tɛ bɔ an fɛ yan foyi tɛ bɔ an fɛ yan fɛn kelen min ni o b'an bolo k'an bɛ se ka an wakili don o la k'an ka dunkafa ani sɔrɔ ani yiriwaw ka sabati an bolo o ye sɛnɛ in de i bɛ se ka mun de sɔrɔ bi bilasiralikan na ladilikan na k'a fɔ malidenw ɲɛna walasa bɛɛ ka i hakili to sɛnɛ la sabula e bɛ ka baara wɛrɛ kɛ o b'a yira k'a fɔ sɛnɛ ani fɛn bɛɛ bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ hali n'i ye biro kɔnɔ baarakɛla ye samedi ni dimanche o tɛ baara i bɛ se ka t'i ka foro kɔnɔ donc i bɛ se ka mun de sɔrɔ k'a fɔ u ɲɛna walasa bɛɛ lajɛlen k'i hakili to sɛnɛ la walasa an ka jamana in dun ka fa u ka sabati a kɔnɔ.